Musa Sako a kɔni ɲɛdali kunnafonidilaw kan sɔgɔmada in na a ka kumakan fɔlɔ kɛla min ye ko ka dɛmɛ don a ma ko sabula dankarikɛla a ka hakɛ la. Musa Sako n'ale yɛrɛ si bɛ san 27 la a tagala Faransi jamana na kabini a san 3 a bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ye gɛlɛya minnu sɔrɔ a ka gɛnni in kɔnɔ. On m'a persécuté. Je n'ai pas dormi, ça fait plus de 1 mois et demi. Kuya ale minɛ ka taa n'a ye centre de rétention mun na a sɛgɛnna kosɛbɛ u y'a maltraité kosɛbɛ u y'a siri u ye a bugɔ u ye diɲɛ fɛn bɛɛ d'a kan donc a bɛ k'a yɛrɛ ɲininka de ne bɛ mun ɲini yan ne nana mun de ɲini yan ne tun bɛ ka sɛgɛnbatɔw de dɛmɛ Faransi n bɛ association dɔ de la n tun bɛ ka mɔgɔw de dɛmɛ u taara n sɔrɔ o association yɔrɔ de la ka n minɛ yen nɔ u ye mɔgɔ caman minɛ mɔgɔ 14 de kun don u ye tɔ bɛɛ bila fo Musa. Effectivement Musa gɛnna papier ko de sabu la ɲininkali bɛɛ y'a yira an na ne n'a ka avocat kumana sɔgɔmada in na o ko ka gɛnni ko c'est légal ka da kan loi kura mun daminɛna janvier o loi in ni Faransi assemblée y'a voté ale b'o o loi kɔnɔ automatiquement donc a ka gɛnni bagama tɛ mais gɛnni sariya yɛrɛ kɔnɔna don. Bon maintenant mun ma faamuya anw bɛɛ lajɛlen fɛ ani Musa yɛrɛ fɛ comme a tun bɛ sariya kɔrɔ de kɔnɔ an tila a kan ka to kɔrɔlen de kɔnɔ mais pourquoi kura automatiquement a bɛ don o kɔnɔ donc o de b'o olu yɛrɛ ka législation kɔnɔna na olu de b'o faamuya mais u kɔni ka faamu na an ye dɔrɔn k'an ka faamuya sariya kura bɛ na ko bɛ sariya kɔrɔ bi o de ye papier ko de y'a to ni a bɛ jamana in kɔnɔ bi a refulélen. An ka dɔn k'a fɔ bi Musa Sako ale bɛ tɔ min sigilen don magɛnno kɔkɔrɔmadoli kama a bɛ olu ka bolo kan dɛmɛ okumu kɔnɔ bi jigiya bɛ yen halisa ka Musa yɛrɛ dɛmɛ ni ka segin Faransi a ka denbaya kɔrɔ wa a ka avocat a n'a dɛmɛbagajɛkulu olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u n'u seko a n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Banbara tɔgɔ la.